An balimaw ni ɲakuma bi kibaran b'an bolo kala saw ma o de ko wulikajɔ kɔni bɛ ka caya tile laban ninnu na an ka jeunesse denmisɛnnin jɛkulu fɛ jamana kɔnɔ fan caman ayiwa min yɛrɛ ninnu ka wulikajɔ ninnu ye a caman kɔni ye kun ye de walasa degun min b'u kan u ka yɔrɔw la o kɔni o bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa kati kɔfɛ tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 17 min yɛrɛ ye ayiwa tarata don septembre kalo tile 18 ayiwa kolokani denmisɛnnin jeunesse jɛkulu fɛnɛ wulila ni ka nisɔngoya yira min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka sira kɔni tiɲɛni koɲan hukumu kɔni kɔnɔna na ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko ni jeunesse jɛkulu ninnu kɔni wulilen kɔfɛ ayiwa min yɛrɛ ye siraw kɔni ye min bɛ bɔ kolokani ka na bamakɔ ninnu kɔni ye ni sira ninnu kɔni bɛɛ tigɛ k'a fɔ maa tɛ don wa maa tɛ bɔ fɛnɛ ayiwa ko k'a da kan min yɛrɛ ni sira ninnu kɔni ye k'u tiɲɛnen don kosɛbɛ wa a bɛ san caman bɔ wa u kɔni u tɛ ka dilan ayiwa hakilina jiginna nin sira min kɔfɛlen filɛ nin ye a bɛ jate ayiwa Mali ayiwa sira ɲɛmaabaw fɛ k'a da kan ayiwa min yɛrɛ ye minɛn caman ye u bɛ bɔ ayiwa yɔrɔ caman ka na Bamakɔ walima ka bɔ Bamakɔ ka taa ayiwa an ka jamana yɔrɔ caman kɔni na ayiwa o b'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye ayiwa nafolo min bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ o kɔni o ka ca a sira kɔni tiɲɛni ma i n'a fɔ a bɛ cogoya min na an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko wulikajɔ wɛrɛ kɔni bɛ ayiwa Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ an ka faaba la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya ayiwa commune 1 na ni ayiwa an bɛ a yira la k'a fɔ kɔni ko usine dɔ bɛ yen ni o ye mana dilan usine de ni a bɛ wele ko sadi plastique ayiwa commune 1 mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya sotigibakaw olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ nin waati in na ko k'a da kan k'a fɔ kɔni ko a ka ca ni san caman ye ni usine kɔfɔlen ko a bɛ ayiwa fiɲɛ jugu kɔni ni o ye sisi jugu ye k'o bila ka taa sanfɛ ni olu minnu bɛ ayiwa sigida la olu kɔni b'o kasa sama wa a kɛra sababu ye ka ayiwa bana ni ayiwa fɛn jugu kɔlɔlɔ caman kɔni lase olu ma ayiwa olu ni denmisɛnnin jɛkulu ninnu fana y'u fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ kɔni ko u kun kan k'u ka nisɔngoya yira bi sɔgɔmada in na nka min yɛrɛ ye maire ye kɔni a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale ma autorisation kɔni di u ma ni o ye yamaruya kɔni ye ayiwa wulikajɔ minnu tun kan ka kɛ ayiwa bi sɔgɔmada in na olu kɔni bɔra a ma nka ni denmisɛnnin jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tun y'u bolo jigin ayiwa don n'a nataw la k'u bɛna wulikajɔ kɔni wɛrɛw kɛ cogo min na olu kɔni bɛ se ka u ka laɲini kɔni o sɔrɔ ni o ye k'a fɔ kɔni ko ayiwa ni usine kɔfɔlen a ka sisi jugu kɔni o bɔli k'o bila ka taa sanfɛ maaw kɔni ko sama o kɔni o ka dabila olu ka sigida kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a ni ce aw ka kulomajɔ la